Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an Ala ka baara kɛ. An b'a fɔ aw ma a' ɲan kuma. Ni ye an ye PSD 2 TV kɛnɛ kan. N'a bɛ fɔ o ma ka taga ɲɛ ka baara kɛ Ala ye ni an ka nin fɛnw ye. Prêt à servir Dieu par nos dons. Nin wagati la an wulila ka se Ala ka baarakɛla dɔ ma. A yɛrɛ bɛna a tɔgɔ fɔ. An bɛ ɲininkali dama dama tɛngu a la ka kɛ ni nin fɛnw baara kɛcogo ɲuman ye. Ka tugu ni église kɔnɔ a kalifala mɔgɔ caman ma olu sigilen bɛ u tɛ ka baara kɛ ni a ye. A dun bɛ dɔw bolo ka baara kɛ n'a ye. Kunnafoniya min b'a bolo ka di lamɛnbaaw ma min bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ an bɛ yan o de kama. Ok, n bɛ foli di Ala ma fɔlɔ parce que a n'o ka kan ni Ala ye nin ɲɔgɔnna cogo di an ma ani ka tɛmɛsira dɔ di an ma kuma bɔlɔlɔw n'a sira fɛ walisa ka kunnafoni lase filɛbaaw ni lamɛnnikɛlaw ma vraiment ne b'o jate Dubaï a y'a fɔ cogo min na a PSD vraiment nin baara ka ɲi kosɛbɛ ne tɔgɔ ko Pasteur Jean-Charles Coulibaly sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Banandugu ma église chrétienne donc n bɛ barika b'a da Ala ye fo k'a tanu Délivré par Christ, ɲɔgɔn fɛ an Ala ka baara kɛ. ko Matigi ka barika bonya a y'a fɔ cogo min na nilifɛnw dira nilifɛn o nilifɛn ni a dira a bɔra Ala la si an b'a dɔn ko nilifɛnw bɛ bɔ Ala la donc ko ni seko bɛ an na an bɛ da ni olu ye nka nilifɛn an bɛ a ko dɔn Bible kɔnɔ cogo min na a bɛ di Ala fɛ fa b'a di denkɛ b'a di ni senu b'a di tɛna o thème développé an b'o to ten mais n bɛ segin a kan fa b'a di denkɛ b'a di ni senu b'a di ayiwa a ko ten ko nilifɛnw bɛ dɔw bolo nka u tɛ ka bila baara la fɛn fɔlɔ nilifɛn kunkan b'a fɛ an ka min dɔn ni Ala y'a d'i ma o kɔrɔ ko Ala b'a fɛ i k'a labaara dɛ Ala tɛ fɛn si don mɔgɔ la wala ka fɛn si di mɔgɔ ma f'i ka sigi ni a ye wa a ma d'i ma i kosɔn koyi a dir'i ma walisa i ka se ka mɔgɔ wɛrɛ dɛmɛ i ka kɛ duba ye mɔgɔw ma i ka kɛ duba ye dugukolo ma ni e banna k'aw bila baara la nka si ba o de y'a to Yesu Kirisa yɛrɛ ye nin kuma fɔ talan kun dira mɔgɔ dɔw ma u bɛ i ko nilifɛn ka baara di u ma nka dɔ y'a ta de don dugu jukɔrɔ mɔgɔ min t'a ka nilifɛn bila baara la c'est comme ni a y'a don dugu jukɔrɔ mɔgɔ min t'a ka nilifɛn bila baara la o kɔrɔ ko a tɛ baaratigi sago dɔn mɔgɔ min t'a ka nilifɛn bila baara la c'est comme ni a bɛ ka a mako bɔ Ala yɛrɛ ka kow bɛɛ la n bɛ se ka jaabili min di fɔlɔ ka an bilasira o ye nin ko nilifɛn bila baliya baara la kojuguba o de y'a to o talan kelentigi a fɔra ko kuntigi y'a fɔ a ye wala masakɛ y'a fɔ a ye jɔnjugu sankolo masaya la e de ka wele jɔnjugu i bana ka i ka nilifɛn bila baara la mun ye fɔli ye i bana ka i ka nilifɛn bila baara la mun ye tanuli ye i bana ka i ka nilifɛn bila baara la mun ye kibaru ɲuman fɔ ye ani tɔw ma dɔn mun sera k'i ka ɲininkali jaabi en profondeur mais n b'a fɛ ka nin fɔ nilifɛn kunkan ko a kɛbaliya Ala b'an wele jɔnjugu a kɛbaliya o ye ko an ma Ala sago dafa a kɛbaliya o kɔrɔ ko an ma kolo Ala ye a kɛbaliya o kɔrɔ ko an ma Ala jate n b'a fɛ ko an ka Ala jate ni nilifɛn fana b'i bolo nilifɛn sugu min b'i bolo gɛrɛ mɔgɔw la minnu bɛ baara kɛ i ka nilifɛn hukumu kɔnɔ e ye tanulikɛla ye Ala ye tanulikɛlaw di an ma u bɛ beetu bɔ e ti gɛrɛ olu la e bɛ taa kibaru duman fɔlaw fɛ yen e na bɔ ko la e ye gitari fɔla ye wala piano musicien e ti gɛrɛ musicienw na ka fɛn dege
Oh, every ballon joué là, voilà, mais quand misal ta d'être au bain, il fait, mais every ballon joué là, et d'un quel musicien on a musique et dans ce là, donc il va faire qu'à déguer, il ben il fait mi hokumu kono, gere o mo là, minimbe ika il fait nyokonake, olubesika ideme, wesika blasra ka iladi, walisa anga ke bara ke mina nyumanyi, ni Yesu na domina, akafo o bela kono banyini, sangoloni dungoloni Yesu Yesu, mbomo ni teka ni ala ye banija ye da bela kono banyini kalifana tenkuna koma be tenkune la do be nyinika kuibisiki ka parce que fin chama mbe akono vraiment balman ke balan muso ni le fin donia akan no kojo kabako warande kiraya warande kadita ke shumbane de lotede depuis tubira ibolo dum ibe gesimina e ki bolo do barala do bi shinga na fie do no e pourtant ni kan ila de ni minye ibolo de even I go fendo bi ja idusue e to ala doni be ado ne beti follow composé en 90 Robert Kodai Bomber Otambi bolo we are like to share Otambi okay beti follow me a composé Angata Forola Danaba Angata Forola Sumakaja Sumatege Baukadogo Angata Forola Danaba Angata Forola Sumakaja Sumatege Baukadogo Kela Kabuandis Amundi Beredon parce que 99 de Dara passerie à Kalana. Donc, il y a des petits chamans sur le cas sur le marqué passerie. Il y a des carabos qui ont corrigé. Est-ce que nous pouvons faire tout le monde? Au fond, quand on dit qu'on a corrigé là, what you do every barrage manque d'eau pour quoi main ou d'eau faire faire. Nous quoi main? Ni soja ni kali. Avant mati ou quoi main? Les gens qui mouillent. A main d'eau là la fille à cain. M'a faut anye faire la minu mettre tamule là. Kosovo. Il va baramina. Kuma chama aka chambo foka amai parce que en cette année aklitigi aka ketaula aka barakorola donc abibdu ola kamodi minum be kuma ifenne kuna ka ejoki ola ko matika dubawi matika barka ogonya matika nema ke matika duba fara duba ka yeso matika robert musikali fichin nefo ona majeya kofe wati na taula amesika do jabi jaraye ani ka soron tuma ate sho chaman titima woni ngal yulu be jabi donc belata ngal kelime mbulu ka tima ambaye bisiko no mo chaman be do be foni ke be kla ka tamni ke tume fa ka inyinga yala ala tseka ni fe na wal saba chama ere kalfa ko kelima ka barake na wa wo da ka chapu aba chaman ni kelima ngai bina be kelin tisi robert de foni fichini nebe guitare do doringo oh maintenant pour appliquer guitare faut ka betida abina sero do la yere be wash de matki dunye o di do ma akecho nyuma yimunyi nili fembela iba so para principal do ke ka kuma jabi bibu tasira fe aya eko noma fili avec foko sera fe esaye kuye ko be fo ali jira kitabula abe fo ko kaba woro be o fe kaba fla o jeda da tu kaba fla o seunda tu kaba fla o panoe iba do ro be ro emia kaba woro bu bolo koroko amisi ko be jate ni le fe woro ou bien ni le fe mbasa na ko kaba fla be pampani mo be me anda al alaje ni kaba woro embe ka pani kono taba mi so kono la kabano we katata do we ka sama kata o de ato nilife mana chaya chugo afamu ikan nilife ndo be minu da bora tuli kama ukoro oluti lakudo mo fe ka chaya nga sokono ibe sina guitar fo be piano fo iba fe me ma so le ta concert na bo be na be concert ke abi sinsi minka ana be se fo le fe ngorel sa kere ti ka to biti dai na se ke sokono o le be sina ngoro ba composition ke na me na be bo kene ma mo ko wora be guitar fo don ni le fe musical cha e bolo nga afamu
matri b'a fɛ i ka min bila baara la kosɛbɛ ani ne yɛrɛ Robert ne ye mun développer fɛ yen kosɛbɛ o ye nin ko ni ne taara yɔrɔ la ni dununfɔlan tɛ yen mais dɔ bɛ se beti la hali ne bɛ se beti la ka tɛmɛ o kan ni dununfɔlan tɛ ne b'a fɔ ka beti da ne bɛ dunun fɔ walisa a ka ja n taara yɔrɔ wɛrɛ la n y'a sɔrɔ gitari fɔlan tɛ yen mais dɔ bɛ se beti la dɔ bɛ se dunun na n bɛ na gitari la walisa dɔ in ka beti da n taara yɔrɔ la dununfɔlan ni gitari wala o bɛɛ bɛ se ni ne taara ne yɛrɛ bɛ sigi ka tɔw la jamɛ min kɛ Robert n t'i jaabi parce que ne y'a faamu ko gundoba bɛ jaabili la. Jabili an ka sɔn ka mɔgɔ wɛrɛ jaabi fɛn bɛɛ tɛ lidi i bɛ se k'a se mais i baarakɛɲɔgɔn i bɛ se k'a jaabi o jaabili fana ka yɛrɛmajigiya don a caman bɛ se ka kɛ dɔ bolo dɔ ta ye kelen dɔ ta ye fila ye dɔ ta ye nin fɛn bɛɛ ye nka n b'a f'i ye i mako bɛ mɔgɔw la i kelen tɛ se k'a bila baara la ani i kelen tɛ se ka kɛ yɔrɔ bɛɛ la donc fo an ka ɲɔgɔn dɛmɛ. jaabi ɲɛna jaabi diyara n ye kuma laban min b'i bolo ka fɔ an lamɛnbagaw ye Tijani kuma a tun ka d'an ye ka bilasirali kɛ o ɲɛnama. Ok, donc Tijani kuma min bɛ yen comme pasteur Jean-Charles aw bɛ dɛmɛ don a da ka ca donc kana aw dusu tiɲɛ kana aw décourager hali ni a janyana interview sugu ninnu nka ne bɛ kuma kosɛbɛ nka n bɛ Mati barika da sabu anw bɛ k'an lajɛ n b'a fɛ ka kuma don kɛrɛnkɛrɛnnen min na o ye tanuli ni batoli c'est ni fɛnw bɛɛ kɔ an bɛna Matigi bato an bɛna Matigi tanu ni fɛnw bɛɛ kɔ sankolo la tanuli de bɛ yen batoli de bɛ yen donc n b'a fɛ ko tanulikɛlaw an k'an yɛrɛ di i yɛrɛ di i ka dugu église la i yɛrɛ di i ka église kɔnɔ i yɛrɛ di i ka balimaw dɛmɛ an kana fari faga tuma dɔ i bɛ ti da san caman mɔgɔw tɛ k'i jate i tɔgɔ ɲuman tɛ fɔ mais timinandiya i ka baara la mɔgɔ min bɛ timinandiya i ka baara la don dɔ a bɛ ɲɛ ne tɛ Bonheur Mala dɔn n ma gɛrɛ a la n t'a dɔn mais minnu ye a dɔn dɔ ye a ka histoire fɔ n ye ko a bɛ dɔnkilida daminɛ waati min na mɔgɔw b'a saboter a bɛ dégâts a bɛ fɛn caman kɛ n m'a mɛn a da dɛ n y'a mɛn ten a bɛ se ka kɛ c'est pas vrai mais il paraît k'a tora la ka to a la anw bɛ Bonheur Bala min dɔn bi a kan ka di mais a bɔra yɔrɔ jumɛn ka se nin niveau la an ka timinandiya a b'i dege ani an k'a faamu ko Bible ko ten ko mɔgɔ min tɛ sɔn kololi ma bɛɛ la ale de ma mɔgɔ min tɛ sɔn kɔrɔbɔli ma kɔrɔfɔli ma wala lakini ko e ye naloman de ye donc a ye sɔn ni mɔgɔ ko ko nin man ɲɛ Mati barika da n'u ko min ɲɛna barika da nka n b'a fɔ aw ye i b'i jalaki k'i to tiɲɛ kan o kana i décourager an ka timinandiya ni i bɛ ka sunɔgɔ n'i ka ŋelifɛn i tɛ k'a bila baara la parce que i bɛ maloya i bɛ siran kana siran n'i bɛ siran gɛrɛ tanulikɛlaw na n bɛ se ka Robert misali ta n bɛ Bala misali ta n bɛ Esayi misali ta tanulikɛlaw karamɛriw bɛ concert kɛ e ka gɛrɛ a la bani comme i bɛ siran gɛrɛ a la to k'a ka dɔnkili jaabi sini ma a tɛna kɛ yen don dɔ dɛ i bɛ dɔnkili da o don i bɛna kɛ jabaliya sɔrɔ Mati ka dubaw ye k'an bɛ barika bonya Yesu tɔgɔ la. Ni tun ye PSDD kɛnɛ kan an b'a fɔ ko Ala ka waati wɛrɛ jira an na a ye abonné a ye a partager an ka to lajɛli la ɲɔgɔn fɛ an ka Ala ka baara ti ka kɛ. Amina.